Ali do wedrago n'ale vewa bambara ka kunnafoni sensala ka bɔ Bobo Julaso ale fɛnɛ ka laselu n'a ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma ale y'a yira k'a fɔ ko waati min na Burkina Faso lakanakɛlaw wulilen bɛ ka jɔ u bɛ muso ninnu ɲini awa faso jama kɔni sigilen bɛ k'u makɔnɔ k'u kulomada a koɲaw fɛ an k'a ka lakalakaw lamɛn. N'a ye nin mɛn Ami muso a ye mun k'a dusu la a bɛ i dusukun kari a bɛ se dusukun na quoi a kɛra komi dusukun bɛna tigɛ. Nin ye Burkina Faso muso bɛɛ lajɛlen kumakan ye kami a yirala k'a fɔ ko ninnu muso ninnu minɛna Arbinda mara la Bobo Julaso wulada sugu fiyɛ la Maimuna Zerbo b'a ka dusukasi fɔ. An dusu man di an bɛ Ala deli pour que u bɛ se ka ye cogoya min na ka se k'u ka denbaya kɔnɔ o bɛ se ka kojugu sugu bɛɛ k'u kɔnɔ o la ni Ala le b'u ɲuman bɔ dɔrɔn n'o tɛ kojugu sugu tɛ yen ni ninnu tɛ se ka kɛ o la gouvernement ka wuli ka lɔ o bɛ se k'u bɔ bolola cogoya min na u ka teliya ka se k'u yɔrɔ ye ka u bɔ u bolo a ko kɔni a gɛlɛyara. Bintu Sise ta fɔtara gouvernement kan ka lɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ninnu muso ninnu ye. A ma ɲɛ dɛ a ma ɲɛ fiyewu ni faamaw bɛ se ka wuli k'an dɛmɛ ka musow bɔ bolo la wala a bɛ diya an ye yɛrɛ le k'o kɛlɛ k'o bɛɛ si tunu. Dawuda Sanfo min ye mobili bolila ye Bobo Julaso ale bana b'a ka dusukasi yira. Wala an dusu bɛɛ tiɲɛna an y'a kuma nin mɛn nin kɔni vraiment a kɛra dusu tiɲɛ ye parce que an y'a ye vraiment n'o donna muso minɛ na a kɔni kɛra baara ye a ti mɔgɔ woloma a bɛ bɛɛ faga k'a na don sisan n'a bɛ mɔgɔw ta denbaya musow minɛ na a kɛra baara ye comme insécurité bɛ yen ka ban de bɛɛ k'o yɛrɛ kɔlɔsi parce que mɔgɔ minnu ninnu tɛ ala mɔgɔ ye. O kuma ale fɛ ni gouvernement b'a taara jamanadenw fana ka ɲi ka jantoba le kɛ nin wagati ninnu na. Gouvernement kɔni bɛ se k'o seko kɛ ni ko gouvernement fana tɛ se k'a bɛɛ kɛ an fana olu fana kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi pour que gouvernement fana bɛ se ka ko dɔ kɛ n'an y'a bɛɛ ta ka taa la gouvernement kan sisan a bɛ kɛ baara ye mais gouvernement kɔni o bɛna seko o kɔni b'o seko moyen bɛɛ kɛra pour que ka se ka muso nin ye o di o ta denbaya o ma. Ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Yaasa ka sinankunya ba don u la ani ka badenya ni sinja sinsin sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la dɔgɔnɔw fanfɛla la u ka dugu min n'a tɔgɔ ko Ogodengu o sigidala mɔgɔw famille ba minnu bɛ yen nɔ denbaya ba minnu bɛ yen nɔ ni sagaralakaw ni pujugulakaw ani seyilakaw olu farala ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kɛnɛba dɔ bila sen kan Tijani Wedrago ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Dɔgɔnɔ jamanaw na sinankunya bɛ siya minnu ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye sagaralakaw pujugulakaw walima sayilakaw ye kabini lawale la sinankunya bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka nin sinankunya in sinsin i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'an bɛn di ɲɔgɔn ma Ɔgɔdeni dugu kɔnɔna na Koro mara la. Laɲini kun ye de bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati siyaw ni ɲɔgɔn cɛ. Musa Ɲangali ale kɔni tun bɛ yen nin don an k'ale lamɛn. Nka kulonkɛ kɔni dabɔra min an ka maakɔrɔw ye fɛn min to an bolo n'o ye sinankunya ye parce que n'an b'o kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ bɛn ani kelenya bɛ sabati ni ɲɔgɔn cɛ. Hakilina min bɛ nin tile fila lajɛra in na bɛn ni kelenya bɛ se ka lasabati ko kura ye siyaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Sumayila Sagara ale ye Ɔgɔdeni dugutigi ye an k'ale lamɛn. Bon parce que ni la paix ɲini yɔrɔ lo an bɛ la paix de nɔfɛ quoi donc ni sinankunya fanga bonyana dɔrɔn kɛlɛ fana a bɛ dɔgɔya quoi donc ni sinankunya bɛ dɔrɔn ni kɛlɛ wulila fana an b'a ban ni sinankunya ye an tɛ taa fanga la quoi. Jamana jɔlan dɔ ye seko ni dɔnko ye wa masikudogonw u tun bɛ kɛnɛ kan nin don walasa ka kɛ misali ye. Fɛn fɛn tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen kɔni ye nimisiwasa sɔrɔ baw caman kun famana ka masikudogonw k'o ɲɛnajɛ ye. Nin kun y'a tako fɔlɔnan ye wa bɛɛ lajɛlen kɔni ye k'an bɛn di ɲɔgɔn ma a tako filanan nata. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro mara kɔnɔna na.
ayiwa ala an bɛ duwawu kɛ an baden dɔgɔnɔw ye ala ka tangalilanko ɲuman di u ma k'u kisi k'u tanga u ka mɛn nin ko ninnu bolo kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Ukraine ministre mara ministre Denis Monastrisky ale fagara bi araba in na ka sababu kɛ pankuru gosi ye pankuru nin taara ka taa bin lekɔliso dɔ kan denmisɛnninw ka lekɔlisonin dɔ kan a wa sen fɛ mɔgɔ 14 ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ k'olu de fɛnɛ patura accident sen fɛ a kasara sen fɛ Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. O pankuru nin n'o ye Super Puma IC 225 n'a dilannen bɛ Airbus hélicoptère o ni Eurocopter ye ka kɛ ni jamana ka baarakɛda ye min bɛ ko kɔrɔtɛlenw ɲɛnabɔ n'o ye SIS a tun bɛ min kɔnɔ o binna sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 8 ni sanga 20 waati la Brovary Kiev kɛrɛfɛ denmisɛnninw ka lakɔliso bon binna o kɔfɛ tasuma nin jɛnsɛnna bon dɔ fenêtre la sangaso 14 ani mobili 3 bɛɛ kan SAS y'o fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ telegram kan ka fara a kan ko mɔgɔ 9 tun bɛ pankuru kɔnɔ minisiri n'a dankan fana tun bɛ o la SAS ka jateminɛ laban min lajɛra ka jigin wulada daminɛ la o y'a jira ko mɔgɔ 14 fagara denmisɛnnin kelen fana cɛma ani mɔgɔ 25 joginna minnu ladara dɔgɔtɔrɔso la denmisɛnnin 11 b'u cɛma o bingani kɛnɛ bɔli tun bɛ sen na hali bi jateminɛ sɛbɛn tɛmɛnen dɔ tun y'a jira ko mɔgɔ 18 fagara denmisɛnnin 3 fana tun bɛ cɛma o pankuru kasara min kɛra tile 4 irisi jamana ka gɛlɛnden bingani kɔfɛ min ye mɔgɔ 45 faga Dnipro Ukraine kɔrɔyan fan fɛ o ye dusukun nataba lawuli an ka dimi tɛ se k'a fɔ jamanatigi Volodymyr Zelensky y'o fɔ bɔlɔlɔcikan dɔ kɔnɔ ka ɲɛsi o kasara 2 bɛɛ ma ko nin pankuru nin binna denmisɛnninw ka lakɔliso dɔ la ani jamana kɔnɔko minisiri a lasigiden Yevgeny Yenin ani jamana kɔnɔko minisiri Yuri Lufkovich ka saya a ko ale ye yamaruya di ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ nin pankuru nin binni sababu kan Ukraine lakana baarakɛlaw y'a jira k'u bɛ ka sira bɛɛ jateminɛ hali tiɲɛni wale laɲinitaw Allemagne jamana kɔnɔko minisiri n'o ye Nancy Faeser ye Berlin dɛmɛ di Kiev ma nin sɛgɛsɛgɛliw la. Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Awa balima segina kana anga studio worona konna na VOA subala ka fona halisa we malikura jemu kan kan kalame ka bo o studio konna la no upload ke to travel di kuma kana ne munu be fe ka so anga jemu kan na ni watina abse kan soro finyatru kala keme ani flaka bamako ana laminina ame soro wakadugu ka ufi finyatru kala keme ni flantomi ani naninka abijan ka ufi no aban soro finyatru kala bi kono toni kono tonka ga ka ufi no ame soro finyatru kala bi keme ni woro tomi ani kelenka tumutu ame soro finya tukala bikonoton tomi ani sabaka koroka fe no banyangara ame soro radio urunaka finya tukala bikonoton ni saba tomi ani plaka awane munu fana be fe ka soro ana anga sanfɛ bololo sira fe abse ka ansoro anga sanfɛ bololo sira ba no ye www.wabambara.com wali ma ban soro anga page kan directement na Facebook ani Instagram ni YouTube kan katemenanga kuna funu nya khalisa ambeta Burkina Faso jamana kan ayirala ka foko bayimanke kulu dɔw be no olu ye u ka baara kɛ ka kalansow dilan ka sigi ka bɛn kɛlɛɲɛbolaw minnu kɛlɛ fitinɛ ni kɛlɛ siranya ye u bɔ u sigiyɔrɔ la ka tu u yɛrɛ sɔrɔ dugubaw kɔnɔ n'u ka denmisɛnninw bi yaala la u ye kalansow sigi olu ye yaasa ka kalan di olu ma Ali Duwe Darago VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bobo Julaso bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka a lamɛn.
ni Madame Diallo Aïda Kouni. Mɔgɔ mun y'o sigiyɔrɔ bila jatigɛ waliya siranya kama o caman bi Bobo Julaso sonsoribugu la waliya ka se ka olu ka denw ladon kɛnyɛrɛye tɔn olu bi wele ko association olu ye kalanbulon sigi ninnu sonsoribugu na ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan ka to ka dɔndɔni dege o ra baliku kalan o b'o ra lon bɛɛ ye kunnadiya ye kunnadiya kun a jom na ta kala ai si ngo mo kala a tia denmisɛnnin ta kalan na o tu ka ca mais sisan dɔ bɔra la fana ko dumuni tɛ ko ka to na kalan kɛ ko kɔngɔ bɛ komi ko n'olu taara yala ka daani kɛ k'olu bɛ dumuni sɔrɔ donc cɛn o ka ca u bɛ bɔ taa kelen voilà o mɔgɔ joli tun b'i fɛ o mun tun bɛ to ka ca ni mɔgɔ 40 ye mun tun bɛ to ka ca ni mɔgɔ 40 ye bi a bɛ tora joli bi na yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 15 kan association ɲɛmɔgɔw ta jɔyɔrɔ la ka se ka ninnu denmisɛnnin dɛmɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ an bɛ denmisɛnnin ninnu ta ten en même temps an bɛ to k'o former k'o kalan walasa u ka se yanni san 4 san 5 yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a ye dɔw niveau ka ɲi an bɛ se k'o bila o bɛ taa examen passer o ka bɔ o la o b'o kalan fana bololabaaraw la o ka se ka kɛ o yɛrɛ ta ye sini ma parce que dɔw bɛ yen o san da yɛrɛ tɛmɛna école taga ma an y'o bɛɛ minɛ ka to ka kalan kɛ bon dɔw fana bɛ yen a tigi tɛ se kalan na ɲanama n'a sera k'a to ka bololabaara dege hali a ma se ka taa collège la a bɛ se ka baara kɛ k'a yɛrɛ nafa ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Marie, tu as fini de te laver? Oui, maman, je m'habille. Fais vite, tu vas être en retard. Je vais partir tout le shit. Un banc pour lui. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye Mariam Traoré ale ka bi baro kɛnɛ sigi in kɔnɔna na ani Kalabankura sigida mɔgɔw u ka kalanso mɔgɔ dɔw ani denmansa dɔw ye masala sigi denmisɛnninw ka kalanko gɛlɛya min n'a bɛ u ka yɔrɔ la u kan gɛrɛn kɔnɔna la an ka masalaw lamɛn. kalan ye jamana siniɲɛsigi dɔ ye baw an ka maakɔrɔw tun b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kodɔn kalan ma mɔgɔ tɛ bonya kalan ma mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalan ma wa ko don o don tulo bɛ taa kalanso o ye kuma kɔrɔ ye min na mun na minɛ man di bi baw kabiri san 2012 Mali jamana binna kalanko gɛlɛya kɔnɔ jatigɛwale kɛbagaw walima jɛkulu maramafɛntigiw nalen kɔfɛ ka n'u ka daga sigi Mali jamana kan min daminɛna kɔrɔnfɛn fan fɛ ka na jamana camancɛ fan fɛ fo ka se jamana tilebiyan fan dɔw ma an bɛ don min komi bi a ka ca ni kalanso 200 ni kɔ ye minnu bɛɛ lajɛlen datugunen don Mali jamana marabolo caman ka sabu kɛ basigibaliya ye ka fara école karamɔgɔw ani écoledenw ka grève banbali kan gɛlɛya jumɛn de bɛ kalanko kɔnɔ VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɔnɔ an wulila ka taa Bamakɔ sigida 4nan na Kalabankurakaw fɛ yen u ka kalanso min n'a bɛ wele ko école humanisilo ni kapu ka kalanso don min bɛ kɛnyɛrɛye fɛ ani o lakɔli karamɔgɔw de bɛna masala gɛlɛya min bɛ kalanko la Mali jamana kɔnɔ bi u bɛna dɔ fɔ an ye o la ne madame Damele Jeannette Traoré ne ye école humanisilo a bɛ Kalaban kapu fɛ ne y'o 5e année maîtresse ye gɛlɛya mun b'an kan sisan tiɲɛ na o ye denmisɛnninw ka parents ka côté ka tugu denmisɛnnin caman b'an bolo yan n'u bɔra école la u bɛ taa saki bila cogo min na dugu mana jɛ u bɛ na ni saki o cogoya kelen de la dɔw fa t'u ka cahier lajɛ baw t'u ka cahier lajɛ ni ye parents wele k'u ka na a ka kumadenw ka ko la u tɛ sɔn ka na dɔw yɛrɛ de la k'a fɔ ne ma ko den ka leçon tali so ko ne k'an yɛrɛ lafiya o la ko ne k'an cɛsiri n ka kilasi kɔnɔna baara la olu bɛ ɲɔgɔn dafa
dafa on be dɔ kɛ yan parents mana u suit an bɛ mun kɛ classe kɔnɔ u ka segin ka exercice ko kan k'a ɲɛfu ɲɛna ka ɲɛ kalan bɛ faamuya kosɛbɛ parents caman t'o kɛ bi o yɛrɛ de ye problème kolomayɔrɔ ye denmisɛnninw suilen tɛ so ani fana caman bɛ na retard u b'a fɔ n taara n ba ka ci la fo o jate ka minɛ ni denmisɛnnin ka école na heure sera denmisɛnnin ka école ko ka prioriser n'anw yɛrɛ ka besoin personnel ye n'o kɛra a bɛ nɔgɔya denmisɛnninw ka suivi n'o kɛra anw bɛ lafiya denmisɛnninw yɛrɛ bɛ faamuyaliba kɛ jamana bɛ bɔ nɔgɔ la. Kalan nafa tɛ se ka dɔn ka ban kalan nafa tɛ se ka fɔ ka ban wa kalan tɛ se ka kɛ diɲɛ jamana si kɔnɔ basigi sabatilen tɛ jamana min kan. Monsieur Susuma ale ye école humanisilo Kalabankura o kalanso 6nan karamɔgɔ ye a fɛnɛ da sera gɛlɛya dɔw ma. Degun mun bɛ an kan école ko kan o ye par exemple grève minnu bɛ kɛ san kɔnɔ donc n'o sera ka sɔn sɔrɔ olu la o bɛ se ka diya n ye parce que kuma bɛɛ grève a man ɲi san taabolo année scolaire ma bon fana programme ɲɛnama tɛ sɔrɔ ka kɛ o ye kelen bon filanan fana écoledenw niveau bɛ perdu. Degun sabanan ye min ye ni grève kɛla an minnu bɛ privé la an ka baara bɛ jɔ bon an ka sarako o bɛ gɛlɛya fana ye degun dɔ y'a la san mana kɛ année scolaire ma dafa examen bɛ gɛlɛya parce que a bɛ se ka kɛ studio bɛ bɔ programme kan mun ma kɛ bon o gɛlɛya o bɛ jouer denmisɛnninw kan. Madame Diaye Aminata Traoré ko k'ale ye denmansa ye yan'a ka kɛ école karamɔgɔ ye grève kɔtigɛbali min bɛ écolesow kɔnɔna la bi écoledenw fan fɛ a fɛnɛ da sera o ma. Ne kɔni bɛ welewele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye école maîtres ka grève ko ani écoledenw ka grève ko n'o sera ka solution ɲini o ko kɔni na o bɛ diya anw ye kosɛbɛ parce que o degunba b'anw kan anw ye privé maître ye mais a degunba b'anw kan parce que ni gouvernement maîtres ma don anw fɛnɛ tɛ se ka don parce que u bɛ na anw nabɔ anw tɛ se ka kalan kɛ n'u sera ka cogoya ɲɛɲini o la o bɛ diya an ye kosɛbɛ ani n bɛ welewele bila denmansaw fɛnɛ ma denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u tɛ école la n'u bɛ sokɔnɔna baara ninnu na ne b'a ɲini somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i denw bila ka na école la o de ka ɲi o ye bangebagaw ma siniɲɛsigi grève ko in fu sera ka siri o dan na a bɛ wusaya kosɛbɛ grève in yɛrɛ mana kɛ ka waatinin bila a bɛ denmisɛnninw ka kalanko la segin kɔ parce que u bɛ courage bila dɔɔnin. Madame Traoré Awa Sila fɛnɛ ye école karamɔgɔ ye école humanisilo Kalabankurakaw fɛ yen ale fɛnɛ da sera degun dɔw ma kalanko kun kan. Écoleso la direction kɔnɔ an bɛ baara la yen nɔ de maître ka grève vraiment a gɛlɛya b'an kan ni gouvernement sera k'a lajɛ ka solution sɔrɔ maître ka grève la a kɔni bɛ diya an ye o b'a to écoledenw bɛ bɔlibɔliba in dabila. Ni tun ye VOA Bambara ka bi gɛrɛn ye. Ka wuli kɛrɛfɛlaw la cɛ kuma caman caman ko kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ ɲɔgɔn k'olu ka gɛrɛw fana banna o tɛ ban fo ka taa diɲɛ ban cɛ Mali o tuma Mali kalanko ne ye jamana o jamana ye télé la ne ye Guinéenw ye olu ka tenini walahi dulɔkini ye jɛmani ye tafini ye bulalamanin ye walima jipuni ye bulalama ye kulusini ye bulalama ye cɛmaninw bɛɛ la diɲɛnatigɛ maa bɛɛ ka écoleden ye ko kayi ni Maliyɛn da ye organisé ale Abidjan wa kalabilatini de b'u bɛɛ kan k'a sɔrɔ a compléni yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1500 kan san kɔnɔ i b'o den fila tigɛ wuladanin fɛ n'i ye min ko n'o jara i b'o dɔn i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nka anw da kɔmatagisi bɛ taa donso fini ɲɛ koyokoyorolen dɔ dilan ka t'o di denmuso ma i bɛ jateminɛ kɛ koyi u bɛ to ka taa ka zone na yan u bɛ to ka taa kɛ ne y'u lakɔlɔsi ko ale Abidjan yɛrɛ olu fana ko ale ekɔliden dɔw yɛrɛ n ko ne bɛ min dɔn lakɔli mɛtiri dɔw t'a dɔn n ko kɔsan de na dɔ ye to bulon kɔnɔ a ɲininkara ko qu'en pensez-vous que nous qu'en pensons ne y'o lamɛn dɔrɔn dɔ y'a kɔrɔ fɔ ne yɛlɛla n ba ye kɔnɔ ye kɔnɔ tun bɛ k'an dimi a don quoi niveau 0 hali bɛ bon c'est-à-dire a yɛrɛ b'an kɔnɔ ko président kura sigilen fana ko kow bɛna walawala mais dɔw fana bɛ k'a fɔ ko non k'a sigi tuma don k'an ka temps d'a ma ka jamana réorganiser wa k'a kɛ cogo di ko k'a fɛsɛfɛsɛ bon cɛ ze tɛ ka circuler an ka ɲɔgɔn ka dabila wari tununa mɔgɔw la yɛrɛ yɛrɛ de ze misɛnnin yɛrɛ de tununa Maliyɛnw. Sisan an ka Saka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na. An b'an sen fa ka taa Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnɲɛna Wagadugu senatolanta bunagun kan Burkina Faso forobatɔn tɛna se ka ntolantan Wagadugu stade du 4 août kɔnɔna na marisi kalo nata la i n'a fɔ a tun bolodalen do cogoya min na ɲina san 2023 in na marisi kalo la
Burkina Faso ni Togo tu ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen CAN éliminatoire hukumu kɔnɔ. Wagadugu stade du 4 août kurakurali baaraw tɛna se ka ban ka bɛn waati kofɔlen ma. Hakilina jiginna Wagadugu stade du 4 août ni farafina jamana stade caman tun ɲangilen do ka fu fɛ k'u kɔrɔla. Kader Traoré Wagadugu VOA lasigiden. Ni ye Burkina Faso ka équipe nationale singoroma dɔndɔn jɛnkulu ɲɛmaa ye n'an ko Union nationale des supporters des étalons. Ousseini Tuguma ale ka nisɔngoya yira ka bɔ ale taara ɲana ye min dila Burkina Faso ka sinatlontan terrainba kan min ye stade du 4 ye ni ale lalagako b'a sen kan kabi san 2021 tɛmɛni. On peut pas jouer avant le temps. Même dans 6 mois. Ça m'a loyé 16 milliards de ko au bina la fête. 16 milliards. Ga o lo ko tu sam to stade ra. Ayere le bulika lo bo ato go datu. Parce que toi bon ka war me ka tout temps. Et puis bara ti kera frappe. Stade du 4 août menga lakuraya kabi octobre kalo san 2022 tɛmɛni. Nga fo kana bila bi kan bara ti tara ɲɛfɛ. Kama sɔrɔ étalon Burkina Faso ka équipe ba ale kɛ nga togolakanw bisimila mars kalo natara. Ministre min bɛ farikolo ɲɛnagwɛko kunna Boubacar Savadogo ale y'a ka nisɔngoya yira. Quand on vient pour voir ce qui se passe ici, n'an nana filɛli kɛ fɛn minnu ti tara ɲɛfɛ yan yɔrɔ ni i ti se ni dusukuma kasi o de kosɔn ne ye yafama daari kɛ fasodenw bɛɛ fɛ n ye daari kɛ senatulontan ka di maa minnu bɛɛ ye ani maa minnu bɛɛ yɛrɛ bi farikolo ɲɛnagwɛ kɛra. Toutes nos excuses aux amateurs du sport. An nana ɲɛ la baara minnu kan bi olu b'a yɛrɛna ko an tun ye kangare min gosi yaasa ni senatulontan kulu ni kɛ ka labɛn ale tɛna se ka kɛ kosɛbɛ ye. Hakilina jigira k'a fɔ farafinagun senatulontan jɛnkuluba ale tun y'a yira ko Burkina Faso ka stade katutu ko ale ti normew na min kan ka se ka to a ka se ka senatulontanw kunbɛn. O le kosɔn kabi o tumana nin na Burkina Faso ka équipe étalon ale tun b'a senfa ka se Maroc jamana na yaasa ka se ka jamana wɛrɛ bisimila ka taari kɛ senatulontan ɲɔgɔndanw na. Stade katutu baara ɲɛkilenya bali nin bɛ kɛra tumana min na kama fali nin bɛ kɛra de labila u ka se ka nin yɔrɔ nin lakuraya. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An b'a kuncɛ ka taa Algérikaw fɛ yen championnat d'Afrique des Nations CHAN sɛbɛndoronta bunakun kan o ta ka 7nan bɛ sen na kunu tarata janvier kalo tile 17 san 2023 Mozambique ye se sɔrɔ Libi kan celo 3-2 Mozambique kanu na. Algérie jatigi ye se sɔrɔ Éthiopie kan celo 1 kanankolo Algérie kanu na. Algérie bɛna nin yɔrɔ ta quart de finale la bi arabadoya in na janvier kalo tile 18 san 2023 ɲɔgɔndan 2 RD Congo Côte d'Ivoire nɛgɛ 16 waati Sénégal Uganda nɛgɛ 19 waati VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido. An balimaw kunnafoni minnu donna aw garisɛgɛ la bi olu de tun ye ninnu ye an ka jɛmukan ye a labɛnniw kɛra Selim Keyita ani Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la arajo ani jabaraninw kan ni tun ye Keyatu Traoré kumakan ye ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ani an ka radio partenaires n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani diaspora la wa a k'an bɛn waati wɛrɛ.